bien limana akado ka foni te bashi aw bela jele ya kulo nyele jo ka do kele min kono ka wati kele min kono aywa min nye kalaman belebele aduna anka kuma su kono kalamamura ami foki wali mando awo min nye kala ka fo anga ladawi awo lada koro be olu mawuli abada nga ni mami nana ebeko abi foko tombi naka yala yako ko be jogodi tombi sarake aywa bakoro nadim aywa o jara nyi no te yoro ya jansa ka kene jansa ko karamo yoro ka dance ko kaniko kosobe ina fo anya fo chukumi aywa inna kene kono ajara anyi bo min ye bajiye ibe asuli ebi mi Allah ibe ko Allah baji tibba o ye minye o ye barkai o tuma nanya wele shuna kana baro ina wa ma chama de be ulu be anname munu be koka nawla ulu chama be shigini bigini papier do bu hagli radale mimi fo akashido o kalama belele wati anda ndega manga ami do jona o amina daira ni feminye shuna kene belele ngonnana o jiri ji awde kany karam amina maga jirula dasiluma amina maga jirula suina dasil kelingeli na bema jirula ikana ka famise jirima jirimye jabiye akadi che akadi musuyi jabila do karam go o ifolo ibi isirayi yere ma sigay karam jabila don be jabila don yi muso di be jabila don fe kojugu nam muso mine furado todi enko ma do konyo sokono ambe jabila don kala na jibila donta ambaka wusulana ke baningo no nyakala kento ani nyakala auti boso kana bi dotro krama maya mutsobe minke tasma anko jibila donde bala lajida we chenne frayere di ni ba to anti boso kono bli ni jibila dongi ni che muso jibila dongi so ay a cheti ta yala la sufe chega sho yela bana ay telenari ko ka cham bele o jaranye ye jabila do yo jira awna ka fa mo nye ko jira anna ka dilli mono ma flaki kibake ala kama kira kama fenga boyla mi fena be sika kudla ala barkala suna amadi ale be kuma so kono ya amina kuma karija kuma ka karamo karija kuma afo baka mancha karija kuma karamo abaru mo famana amma o mafe karija kuma famindo karamo afanyi karija kuma ni mogo jugu ye karija ma ati soro yoro siro sisan nanga furete karija kuma ni karija kuma wusu a wusu chogola ni mogo jugu sera ima ka fo juguya de be sokono ni karija kuma sa ka wusu atigi bi furunto ko karija kuma de yayi e tumba ye ke haketu ko namay karsa mine ko namay karsa mine namay amine ko karsa ka walele ko karsa ka be wale ka be ki furunto karija kuma de do ambe karija kuma ta ke kulukunche mobeleta ka barala ka ta adu karija kuma la ke tabla kolongono ni ya jimi ndribe furunto suwa ma ji ay furunto ay be furunto nete karsa fe e be banabato ya mugo yake wole ko karsa ne ko e ba kundo nda kundo karija kuma ba de dike sigay karija kuma ni karija kuma kari ina tolama ke ba kiri yorlo ini mugo ma be ina bento ni mi sigi duguma ke temela utumbo sawo besa utigi besa do to ay la temitu la de bebe karija kuma aleboke nejiri karija kuma wallahi nejiri karija kuma ni karija kuma wusu karam ngata karija kuma folo anka soma jugu bode be mo faga nay atugudi ulu mo ka chudi na mu karango ngara baro du ngana ka fo namu bismillah karija kuma ginobe karija kuma la ni tarata muso ka ga ko anke kiyem ne karsa ka ewo chudonga ayendo chudo ni soma ke kame kai fiem naka anga fiem naka chamantu donde kango antu orodo wa karija kuma de boke o ma se basi ko la foi karija kuma de boke o de be kewla o tuma la ambita ka to wusulan ta ka tige kan sigi jinkunche mo ka muso ka gwaro burinje kalambe ni fe bodolo ayando orodo amba foko tubli sirabli sayasirabli mananda yosula o ketoli mananda nyenamala o kessa porte furamu go filede
karamɔgɔ de ye bonfɛn Bago wallahi ya ni soma kala kawa ko tu bismillah ko tuble a bɛɛ de bismillah ne a bɛɛ o kɔnɔ wallahi a bɛɛ tu bismillah tuble sirable sirable munanda yosula o kɛ toli munanda ɲɛnama o kɛ sa Jango do jamane baba fa ko karta ko te nyi wallahi do bako ne tanungoni la ila kun fa kuneni ala kana ta ki nyesi wallahi o karja kuma bi be barake atitimoka ala subu sagoti alai kango o jaranye albi ambe tunga gere ni bumbuyi kango anda sira bumbuma bumbun lado bumbum baraj menge bumu mogo do balatia bumu be dalnye kan musokoroba san biduru san biworo ay tesike foye ibita bumu na don kari ka suzu ka ke biele kono ebe biele don nanuma ko be laba biele kono biele me biele do biele mu bawna osigu ka kano biele ye da kono da jugorla de daga ndo de ba fo mo ko biele ba fo doma ko begen ba fo doma ko tinto ngana ndega na fana be bo inyo jiru kelendo bo ango tinate yame bismillah karamɔgɔ an tɛmɛnen ko hali bi an bɛ tunu ka gɛrɛ an bɛna se jiri ma ni jiri ye karamɔgɔ an b'a fɔ dɔ ma ko masaso dɔw y'a kɛ fura tonyɔrɔ dɔw yɛrɛ y'a kɛ dabalikɛyɔrɔ karamɔgɔ jiri min fɔlen bɛ masaso sanfɛ yala o bɛ mun kɛ jiri min fɔlen ni masaso sanfɛ mɔgɔ min b'a la a dalen faamaya kama a dalen tɔgɔtigiya kama ala tɔgɔ ni a ni k'a kɛ a tɛ kɛ bɔ a bɛ taa masaso ka yiri ɲini k'i kun na ye n'a y'i kun na ye a ka ko bɛɛ bɛ dafa n'a m'o sɔrɔ ntɛngɛso caman kɛ yiri n ko sabakɔrɔ k'o la de ntɛngɛso mana kɛ i mini kori yiri ma n'i y'a ko tu ta la ta ta la siri ma k'i la san mugan a b'a tigɛ ka bɔ i la ntɛngɛso caman kɛra yiri ale de bɛ f'o ma ko masaso nton caman kɛra yiri ale de bɛ f'o ma ko masaso ntongun kelen yiri bɔlen ntongun caman la kɛ ntongun kɛ k'ala ko o bɛɛ cɛŋana ko la ye a dɔ ye tonbilen a dɔ ye tonbilen dɔ ye tonfin nsaban fɛnɛ min b'a kala hali nsabantu dɔ bɛ koron nsabantu dɔ bɛ taa bɔ nton cɛ la cɛw de bɛ cɛ duman de bɛ k'o la karamɔgɔ tomin dɔw bɛ falen nton kan la ilaha illallah n ko Tomi n'i yɛrɛ ye Tomi jateminɛ ko Tomi ye jinɛ yiri de ye cogo di Tomi fan bɛɛ magoɲɛla ye Tomi ye Tomi yɔrɔ fɔ a bɛ magoɲa karamɔgɔ b'a fɛ k'e ɲininka dala teliya la bi yiri dɔnna 1000 ye yiri fɔla k'a bɛ yiri dɔn n'i y'a ɲininka ko tubabu donna an fɛ yan k'a nana sɔrɔ yiri 4 b'an bolo an b'a magoɲa n'a ye u fana taara ka sɔrɔ yiri 4 b'an bolo an bɛ k'a magoɲa tubabu m'o yira farafin na o Tomi b'o o kelen ko di mɔmɔ falaki tubabu nana don min na an fɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ farafin jamana bɛɛ u nana yiri 4 de sɔrɔ an bolo farafin b'i mago ɲɛna u taara fana o yiri 4 b'an bolo premier Tomi filanan lemurukumuni sabanan situlu naani dimɔnɔ wallahi ne tiɲɛ karamɔgɔ siga foyi tɛ nin na nin b'an ka baara kɛ nansara nana nin sɔrɔ an bolo yan n nana nin sɔrɔ u taara fana kɛ sɔrɔ nin b'an bolo an bɛ baara kɛ nin ala sugu sago tigi ala ye karamɔgɔ nin diyara n ye i ye fɛn di maaw ma ka sɔrɔ fɛn ma bɔ e yɛrɛ ta la o ye lɔnni ye an bɛ ŋana baro an b'o kɛnɛ kɔnɔ ŋana a ka ŋana kan fɔ su in na hali bi an bɛ taama ni limanadenw ye minnu ma suna ayiwa ala ye olu sɔ karamɔgɔ burama y'o sɔ nin jiri ye jiri min bɛ n'a ma ka di karamɔgɔ an ko sana a ladɔn karamɔgɔ sana ladɔn a bɛ mun ni mun dilan i da sera yiri yɛrɛ ma sana na dɔn fɔlɔfɔlɔ an bamananw fɛ an sinafɔ fɛ an miyankaw fɛ an de tun b'a kɛ ɲɔfura ye n'i b'a fɛ ka ci kɛ sɛnɛ la n'i b'a fɛ ka ci kɛ sɛnɛ la ɲɔ ka jɛ la ka kɛ ɲɔmasa ye a gwalofura yɛrɛ sanana dɔ de ye a b'i fɔ o ma ko karisa la ɲɔ bɛ ɲa k'a kɛlen komi sanana dɔ de b'a bolo an bɛ taa i bɛ taa sanana dɔ tile kelen susu ten k'a bila ka safin ku tigɛ k'a bila daga kɔnɔ ka sanana dɔ bila i b'a furufuru i la saɲɔ kan a bɛ ɲa i komi gwalo k'a kɛ soro ye k'a soro i b'a kɛ malo la a bɛ ɲa i komi gwalo sanana dɔ don ye
na don a fan bɛ ɲɔfura ye n'o fana bɔra la e bɛ wari bila wari tɛ sigi i bolo i bɛ wari mara wari tɛ sigi i bolo karamɔgɔ o de ɲinan bana ye i bɛ sarana dɔn ta tu ta la ta ta la ka mɛniyan folo ta kɛ bila i ka wari bila yɔrɔ la ani mangorola dɔn bɛ ka fan bɛ yɛlɛma i bɛ kɛ waritigi ye maa min b'a ka butigi ba kɔnɔ i bɛ se ka nin kɛ ka bila i ka nafolo cɛ la i la nafolo cɛ a tɛ taa détournement la a tɛ taa wari yɛlɛmɛla fɛ karamɔgɔ Ala b'i sara wallahi Ala de b'i sara sarana dɔn de y'o baara ye Ala b'i sara ka nafolo sigi bolo sarana dɔn maa caman min ka nafolo tiɲɛna bi u tɛ taa cogo dɔn wari sɔrɔli man gɛlɛn koyi wari fana b'o fɔ k'ale sɔrɔ man gɛlɛn a marali de ye koyi ne tiɲɛ ko sɔrɔli se ye cɛ dɔ ye ka don ka taa o se t'i ye wa fɔ don ka taa nin de se kɛ k'i ye sigi wallahi karamɔgɔ Ala b'i sara o de ye nin yiri nin de b'o baara kɛ Ala sago sigi Ala ye karamɔgɔ an y'o minɛ ni barika ye an bɛ se jiri ma jiri min ye Manden n'a lamini bɛɛ lajɛlen lagirin jiri min tɔgɔ n'a bɛ Manden kɔnɔ ni o ye sunsunfin ye i da sera fɛn ma karamɔgɔ sunsunfin belebele o t'aw ta ye o ayi o t'aw ta ye cogo di o t'aw ta ye muso fila b'e bolo wa ayi dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔ tu ta la sunsunfin na dɔn i bɛ mun de kɛ i bɛ taa sunsunfin na dɔn kari alamisa don fɛ i ma taa musokɔrɔba fɛ i kɛ ɲi i ma taa fitinin fɛ i ma ɲi i bɛ mun de kɛ i bɛ muso yɛrɛ to yen ten i bɛ muso to yen pewu a bɛ koni fu min ye a ka koli fu i bɔ a ka koli fu ta safunɛ minɛn kɔnɔ k'a da jiro k'a cogo jiro ten i bɛ na sunsunfin na dɔ kari i bɛ seliji minɛ n'a ye n'i ma taa muso fitinin fɛ n'a tɛ ɲɛ o don i bɛ sigi kɛ baara kɛ mɔfalaki la karamɔgɔ an bɛ se ka nin kɛ an bɛ bɔ bolo la karamɔgɔ muso siri nin de y'a fura ye karamɔgɔ Yanso n'i ye sunsunfin na dɔn sɔrɔ e ma taa musokɔrɔba fɛ e kɛ ɲi e ma taa fitinin fɛ e ma ɲi e ma taa fitinin fɛ e ma ɲi ne nana kɔrɔbalen fɛ i kɛ ɲi i bɛ Ala minɛ ni muso nin b'i bolo i b'a nɛgɛ a bɔlen ci la ten k'a safunɛ fu min b'a kɔrɔ hali ni jɔ don i b'a cogo jiro kɛ sunsunfin na dɔ k'arɔ i ka seliji minɛ n'o ye belebele nin ye lakari i tɛ taa wari dabali lakari filɛ Ala dɔgɔtɔrɔ Yanso furabɔla kɛ yafa ma sa an kɛ nin dɔ ji mɔgɔw ma ten jiri feerela ni jiri bɔla kelen Ala an ka furabɔla kɛ yafa ma an kɛ nin dɔ ji mɔgɔw ma belebele i ka dɔn k'a fɔ an bɛna don hali bi jiri dogodogo ɲɛw la bi an bɛ maga jiri kan fo jiri yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ anw sera a ma karamɔgɔ jiri kɛlɛ jumɛn bɛ yen ni ale jiri ale bɛ se ka fa wuli adamaden na karamɔgɔ jiri min bɛ fa wuli adamaden la i ten k'a fɔ mɔgɔ b'a fɔ dabali tɛ ne minɛ a tigi ka kulusi b'a kun fɛ kelen kɛ tafe burun diɲɛ bɛɛ ɲɛna yɔrɔnin kelen na n ko ye nɛrɛ de karamɔgɔ n'i ye nɛrɛ ta n'i ye nɛrɛ la dɔn sɔrɔ kɛ nɔnsi jalan k'a la i mago bɛ n'i b'a fɛ kɛ fa kɛri mɔgɔ i b'a kɛra la walahi ayi o latɛmɛ tɛ mɔgɔ bolo ayi hali ni y'i kɛ cogo n'o fatɔya ko kɛlɛ kɛ o bɛ kɛ nɛrɛ la dɔn de b'o kɛ ani nɔnsi jalan nɔnsi jalan Ala a tɛ kɔ awɔ karamɔgɔ ne ni professeur tun b'a fɔ n'a ma yiri fɔ ye sa wallahi an fana ye dɔ kɛ n y'a mɛn fana k'i bɛ sanu baara fana kɛ ni nɛrɛ la dɔn i bɛ sanu baara kɛ n'o ye nɛrɛ la dɔn maaw y'o fɔ n ye nɛrɛ la dɔn i bɛ taa nɛrɛ la dɔn ta karamɔgɔ sanutigi mɔgɔ min mago bɛ dama na mago bɛ dama na a b'a fɛ dama kɛ ja la bɛɛ k'a fɔ k'a kɛ ja i bɛ taa nɛrɛ la dɔ ta kɛnturibara gili ta k'a la dɔn ta i mana hakɛ min sɔrɔ i b'o sanu mugu sɔrɔ mɔgɔ si se t'a rɔ dɔgɔtɔrɔ mais a bɛ kɛ sanu bɛ taa nara ta min nɔ a baara ninnu bɛɛ de bɛ kɛ o la nka ni mɔgɔninfin nɔgɔlen de t'a sɔrɔ caman bɛ taa damanda la a ye fu de la o damanda u y'o damanda kɛ min ye damanda tɛ kanu kɛ yɔrɔ ye karamɔgɔ walahi nin kuma in caman de ye ka taa damanda la a ye ka t'i yɛrɛ sɛgɛ fu sanu tɛ nɔgɔ fɛ a tɛ nɔgɔ fɛ sanu tɛ janfa fɛ walahi sanu i bɛ sanulen ye dɛ
a tɛ nɔgɔ fɛ dɛ nka o ye ka taa kɛ sisan e ni walimuso ye ka taa ko bɛ kɛ bugu kɔnɔ ka taa ko bɛ kɛ sanu sɔrɔ a ka gɛlɛn ne tiɲɛ karamɔgɔ i da sera yɔrɔ ma a diyara n ye an bɛna se juru ladɔn ma juru ladɔn mɔgɔ dɔw b'a la bugun bɛ da u ɲɛ kan bugun dalu ɲɛ kan u bɛ juru ladɔn ɲini a bɛ denmisɛnnin kunda a bɛ mɔgɔkɔrɔ kunda a bɛ mɔgɔkɔrɔ kunda i bɛ juru ladɔn ɲini ka ntɔmina dɔn ɲini ka bɛnbɛbajɛ ladɔn ɲini k'a kala k'a tebi a mɔtɔlama i bɛ situlu dɔɔnin bila a la i b'i ɲɛ k'o la bugun bɛ taa k'i ɲɛ to yen o ye ɲɛla bugun yɛrɛ fura jati ye ten karamɔgɔ yan sɔn karamɔgɔ n bɛ yiri nin bɛɛ mago ɲɛ yɔrɔ dɔ i da ma se yiri ma a bɛ mago ɲɛ n b'a jira i la karamɔgɔ an bɛna se jiri dɔ ma karamɔgɔ jiri i ka dɔn k'a fɔ n'an sera ma turabudalaw olu b'a fɔ ko ka an sera a yɔrɔ ma tiɲɛ kɔnɔ an k'a yɛrɛ ma ko alimagosi karamɔgɔ an ye gala da gala karamɔgɔ gala fɛn jumɛn don gala alimagosi ani seju olu de bɛ jansa na ye karamɔgɔ gala caman bɛ gala fo t'a dɔn gala n'i ye gala ta u mana gala ta kɛ gala baara daminɛ i b'a fɛ k'a kɛ baara la u b'a fɔ yiri dɔ ma ko jura sonkalani jura sonkalani turabudala basitigi n'i y'a sɔrɔ k'a kɛ ka magoɲɛfɛn na a bɛ kule i bolo de karamɔgɔ maa min ye tiɲɛmasa ye a b'o mago ɲa maa min ye basitigi ye a b'o mago ɲa gala mago b'i la jura sonkalani mago b'i la karamɔgɔ i ka hakɛ to dɔ ka basi b'u janfa basi b'i mɔgɔ janfa yɔrɔ min na i b'a dɔn karamɔgɔ t'o yɔrɔ dɔn an b'o de bi la n'i y'a mɛn basi tɛ mɔgɔ janfa kɛ sɔrɔ a tigi ye ka sɔn ni kɛɲɛra sɔn fɛn na siyɛ min kɛ kan kɛ d'a ma e ma se k'o d'a ma woro min kɛ kan kɛ d'a ma e ma se k'o d'a ma i bɛ jura sonkala ɲini kɛ gala ɲini awɔ i b'i madon a la i b'i madon a la n'i y'i madon a la i madon a la a sigilen la i bɛ mun de fɔ i bɛ kelen de fɔ tubilen sira bilen saya sira bilen mana dajɔ sugu la o kɛ toli mana dɔ ɲɛnama la o kɛ sa n ko nin ye gosi ma bolo ma k'a de nin ye basi ka nsigiri de ye nin ye o dɔgɔtɔrɔ Yansɔn bi ni basi sara a bɛ wuli i b'a fɔ karamɔgɔ basi dɔw bɛ koyo ala basi b'a bon bɛ da basi dɔw la ala basitigi bɛ taa k'i sigi kɛ bananku kɛrɛ ta k'a fɔ ko tubilen sira bilen saya sira bilen mana da dɔ sugu la a kɛ toli mana dɔ ɲɛnama o kɛ sa i yɛrɛ o tɔ ɲɛ dɔn i toli ni b'i sa karamɔgɔ k'i la ka wo fɔ n ye bi ka so bon karamɔgɔ i ko wo fana bɛ labɛn o labɛn cogo fana na lahila wo y'o kelen ye o karamɔgɔ ko wo fana ta ni gɔni ye i y'o fɔ n ye bi an ye baro ko ka bi ka so aw tɛ baasi ye wo kelen nin n bɛ wo magoɲɛ yɔrɔ dɔn cɛ mun b'a la de kɛ hakɛ to u bɔli cɛya yɛrɛ la pewu u bɔli cɛya la pewu an bɛ o tile la bi u bɔli cɛya la pewu karamɔgɔ maa caman de ye furamugu caman mugan ni u maɲangana karamɔgɔ u bɛ tila ka sunwa karamɔgɔ nin kɛmɛ bana ye bi dɛ n'i ye wo ta don o don wo i tɛ wo dɔ wo ye o n'i y'a ta n'i bɔra cɛya la bɔgɔso jɔlen ni sarabon min ye bɔgɔso bɔgɔso jɔlen ni sarabon min ye sarabon kɔrɔ min ye bɔgɔso i b'a fimaw ɲɛ o fima y'a ɲɛfɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔnni tɛ dɛ i bɛ t'i sɔnni kɛ k'o bɔ k'a ni wo la dɔ ɲini ni muso tigɛli o don a bɛ da i la tu t'a la ta t'a la i ko di mɔ falaki la karamɔgɔ ni bibliothèque de su in na ordinateur de filɛ su in na an mana se yɔrɔ o yɔrɔ a b'a bɔ ka d'a ma karamɔgɔ n ɲininka yiriw magoɲɛ yɔrɔ la bi kana da se foyi ma i bɛ ɲininka yiriw bɛ se ka mɔgɔninfin dɔ kunfan nɔ karamɔgɔ ala sugu sɔgɔ ayiwa nin diyara n ye an bɛna se yiri min ma karamɔgɔ o ye jura sunkalani ye i dara sira fɛ karamɔgɔ n b'a ye sugu kɔnɔ a danbɛ tabali kan u t'a dɔn furafeerelaw bolo u t'a dɔn ba ka feere u t'a dɔn karamɔgɔ ni miiri jana u t'a dɔn jura sonkalani o de ye kamalenbaw minɛlan ye karamɔgɔ n'u tora ka nin mɛn sɔn
karamɔgɔ jura sonkalani kelen ale de bɛ sunguru baw minɛ ale de bɛ kamalen baw minɛ tu min b'a la o ye k'a minɛ de karamɔgɔ bibi na bɛ tile min na karamɔgɔ ka muso minɛ ka di cɛ ma karamɔgɔ a ma dɔgɔyara dɛ nka i filɛ ka taa a wulibali fɔ an ye mais karamɔgɔ ne fana b'a fɔ arajo la k'a fɔ antenne na n'i taara mɔgɔ fɛ ko ni mago bɛ muso nin na ko k'a furu n'a y'a fɔ i ma ko n bɛ nasi ji ma k'i ka taa ja ma k'a bɛ nasi ji ma ko ka taa di ma ko ka t'i kɔ k'i bɛ taa kɛ na la k'a ka dun i baarɔ i t'a sɔrɔ ayi ni muso kɛtɔ k'i la dumuni kɛ tuma tuma an y'o a kan ye ɲɔgɔn kɔnɔ ko e ye muso min nɔfɛ ne y'a nɔfɛ a i t'a sɔrɔ karamɔgɔ ni jɛlen don bɛɛ jura sonkalanin ta fɛn na n'i ye jura sonkalanin ta bɛɛ ntubani ɲaga ta k'e k'a la ntubani ɲaga k'ale de b'a fan da bisimila arahmani rahim de belebele filɛ ntubani de b'a ɲaga da bisimila arahmani rahim karamɔgɔ bisimila arahmani rahim mɔgɔ mana a gindo dɔn i tɛ fantanya wallahi bisimila arahmani rahim ntubani b'a ɲaga ta k'a da yiribolo la fiɲɛ bɛ ci san fiɲɛ bɛ yiribolo fara ka taa se ntuba ɲaga ma a tɛ se k'a bi a dali bisimila arahmani rahim a b'a da mɔgɔ ka finɛtiri la finɛtiritigi ka finɛtiri ni kon bɛ bɔ a la ka ntuba ɲaga to yen bisimila arahmani rahim don dɔgɔtɔrɔ belebele e de dɔ bɛ se nin yɔrɔ in ma yamɛ o bisimila arahmani rahim i b'o le ta ntuba ɲaga la k'a baara kɛ ba nɔnɔ karo n'o sera ne la ni muso y'o k'i la sun na i tɛ na arajo la sini karamɔgɔ yan don kuma la su in na i ye muso sɔn su in na o de ye bisimila arahmani rahim ka muso ka ɲɛji ba so kɔnɔ ntuba ɲaga de don ani jura sonkalani e ma ko jura ka sonkalani magoɲɛ yiri don wallahi karamɔgɔ ne tiɲɛ sagotigi ala tɛmɛ n'a tɔ ye karamɔgɔ jura sonkalani ale bi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na karamɔgɔ an bɛna se kungo kɔnɔ fɛn ma nka n'an bɛ nin ɲini an bɛ don fɔ burukina yan fan fɛ a ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ an k'a ma ko duga karamɔgɔ duga karamɔgɔ an y'a mɛn fana ko duga ko a bɛ wari yɛlɛma fana ko a b'o kɛ karamɔgɔ duga n'i ye duga ta histoire ta sisan bɛ mɛn dɔɔnin karamɔgɔ e ti mɔgɔ dɔ ye o bɛ taa k'a f'i ma ko n bɛ dɔrɔmɛ kelen d'i ma k'a kɛ dɔrɔmɛ fila ye wa ɲɔmɛ tiɲɛ tɛ o ayi n bɛ dɔrɔmɛ kelen d'i ma k'a kɛ dɔrɔmɛ fila mɔgɔ mana ɲɛnɛ n y'a tigi ma sa jɔnɔ faamaw b'a min karamɔgɔ bɛ mun de kɛ duga kelen kelen nin duga bɛ taa fanda yiri la u bɛ duga te f'a ka taa tɔrɔ n'a tɔrɔ la u bɛ juru mɔɲi jurunin jamanin tigɛ lilɔn jurunin ta ka taa don dugaden warijɛ siri o la ka taa don dugaden sen la ka taa don dugaden sen la dugaba bɛ na dumuni d'a ma dugaba bɛ na dumuni d'a ma dugaba bɛ na dumuni d'a ma fo ka taa se a wulili ma a wulili tɔ bɛ so tile 3 ye a bɛ bɔ duga ɲa kɔnɔ k'i sigi kɛrɛfɛ n'a y'i sigi kɛrɛfɛ a sigi don o tile filanan dɔ a bɛ n'a filɛ fitiri tuma la a bɛ yɛlɛ ni tɔrɔsi ye kɔrɔ kɛ jurunin nin tigɛ ni lamu ye duwa bɛ n'an ka diɲɛ nin kɔnɔ a bɛ taa su 7 de kɛ kabakolo 7 na la n'o o 7 dafara a b'i jigin ka na n'a nar'o la i bɛna a ta jurunin kelen nin mɔ ka dugaden 3 i kɔrɔ k'a saba jurunin kelen nin mɔ k'o don i bolo la e de bɛ taa fɔ mɔgɔ ma sugu fɛ rɔ karisa e filɛ nin ye sisan e ka so kɔnɔ miliyɔn 1 de bɛ kɔ yen dɛ a mawulen bɛ to o tɛ dɔɔnin ye o a dɔɔnin tɛ e bɛ n'a tɛgɛ minɛ k'a tɛgɛ yɔrɔ jɛ e bɛ kuma dɔ fɔ a tɛgɛ la ko nin de y'i la ka sɔrɔ ko yala so ye e k'a fɔ k'a kɛ bolola nɛgɛ nin b'a laban karamɔgɔ gundo karamɔgɔ bɛ n'an ka na dɛ wallahi bon karamɔgɔ ninnu taara ka taa sɔrɔ u b'a fɔ na ni miliyɔn 1 ye n b'a kɛ miliyɔn 3 ye na ni miliyɔn 4 ye n b'a kɛ miliyɔn 5 ye tiɲɛ nin ye nafolotigi caman sigi a sen tɛgɛ wallahi maa caman gosira nin na wallahi nin ye gosilikɛlaw ye u ne bɛ bɛn ten u ne bɛntɔ e ni cɛ kɛlɛlen sur dɛ muso b'i jɔ k'a lajɛ i ni cɛ kɛlɛlen dɛ taa i ka so kɔnɔ walifin min b'i ka so kɔnɔ 2000 b'a kɔnɔ na 2000 ta sa ne b'a kɛ 1000 ye suguro muso tɛ se k'o kɔrɔ dɔn a t'a kɔrɔ dɔn muso bɛ tɛmɛ kɔrɔ ka taa cɛ ka miliyɔn dalen sɔrɔ ka 2000 nin ta a b'o kɛ 1000 ye a b'a fɔ k'a yɛlɛmɛ ko 20 nin ma n b'a kɛ 40 ye muso bɛ 100 ta a b'a d'a ma a b'a kɛ miliyɔn 2 ye a b'a fɔ ko e bɛ yɔrɔ jumɛn nɔ
a b'a fɔ sisan ne bɛ kɛ karisa de ɲini o ye yɔrɔ jumɛn na ko e t'a yɔrɔ dɔn n'a mɔgɔ dɔ don a bɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ ko tɔgɔ baralenbaw e b'a fɔ ko na ne fɛ yan ne m'o yɔrɔ dɔn a bɛ e bɛ taa yiri ko ni karamɔgɔkɛ min ye nin e bɛ t'o yiri fa la ka t'o yiri ba la n'a y'o gfɔnen sɔrɔ a b'a fɔ ko na ni miliyɔn tan ye n b'a kɛ miliyɔn 20 ye o bɛ taa ka miliyɔn tan ni ta a b'a gosi ten duga sen na nɛgɛ de dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔ gundo de dire filɛ karamɔgɔ duga sen na nɛgɛ duga fu fiye gindo mɔgɔ mana duga fu fiye sɔrɔ i bɛ bitigi feere i bɛ baara kɛ i tɛ fantanya abada duga jama fura yɛrɛ de duga fu fiye wallahi belebele ka fɔ sunna an bɛ ka maga kow kan duga fu fiye n'i ye duga fu fiye sɔrɔ karamɔgɔ i bɛ bani kɔnɔ ɲata n'i y'a kɛ wusula nɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faga a nɔfɛ bitigi la Allahu akbar sani tɛ ka butigi la i y'a bɛɛ lajɛlen b'a kɛ wa u bi ɲagami haya min u b'a fɔ ko bisimilahi rahmani rahimi asbunullahi wa ni'mal wakilu bisimilahi rahmani rahimi asbunullahi wa ni'mal wakilu n'i y'a kɛ duga fu fiyɛ la k'a kɛ bani kɔnɔ ɲa la falaki don m'a fɔ mɔgɔ ka tɛ fɛ yan dɛ i kɛ ta kɛ belebele o don ko an kɔrɔ kunu amadi tun bɛ ka wusula dɔ fana bɔ k'o di maaw ma karamɔgɔ wusula fana wulibali karamɔgɔ ko o bɛ minɛ yɛrɛ ka so de fa min na an tɛ kuma o kan nka i bɛ k'a bɔ de k'a di karamɔgɔ ne bɛ ɲininka ala kama n'i ye n kɔ dogo ala kɛ ne kɔ dogo depuis ni e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ san dama dɔ i bɛ wusula minɛ fɛ ne da y'a fɔ e ma ban k'i ka taa n k'i na na wusula abada ma wusula kuma fɔ ne deli k'a fɔ k'i ka na wusula ko mɔgɔ ka taa n ka wusula ta ma deli ka karamɔgɔ bura ka wusula ye radio so kɔnɔ k'a k'a bɛ radio so in kɔnɔ maa ye i t'o mɛn wallahi i t'o mɛn maa ye a bɛ sanji 40 bɔ ɲina karamɔgɔ belebele forontobɔrɔ kɔrɔ karamɔgɔ so ta b'a kɔnɔ karamɔgɔ dɔnikɛla bɛ wuli ka mago de ɲini nka dɔnikɛla ka wuli ka wari ɲini dɔ y'i ka dɔni ɲini dɔ y'a jɛ o ye tiɲɛ ye wuli de k'i mago ɲini nka ka wuli ka wari ɲini ayi dɔni fila ni bɛɛ karamɔgɔ foto faralafini i da sera fɛn ma a kana duloki wala a farila pandolo wala a farila kurusi fato faralafini tu ta la ta ta la an b'a fɔ yiri dɔ ma ko surugun tɔnbɔlɔ i bɛ surugun tɔnbɔlɔ ta n y'a fɔ professeur ye surugun tɔnbɔlɔ ta ka taa kɛri alamisa don fɛ ka fato faralafini ta ka wusu n'a ye n'i taara ni cɛ ye sugu i b'a feere o don walayi mɔgɔ b'a sa i bolo tu ta la ta ta la karamɔgɔ ko nsoboro de ka yiri ninnu bila k'an k'a mago ɲɛ walahi o kɛra wa an ka jamana nin kɔnɔ fure min b'a la a b'an bɛɛ mago gile o tiɲɛ ala sugu sago karamɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ kɛnɛ belebele an b'a kɔnɔna na karamɔgɔ an ka don tun min ye ka dɔn k'a fɔ tiɲɛdalaw ye u bɛ kaba jiri dɔ la karamɔgɔ o ye jiri masaba ye ni an k'a ma ko lomara jiri gababilen karamɔgɔ gababilen ka dɔn k'a fɔ kababilen n'i la foro ni u bɛ kɛ hakɛ to donso kɛ yafa ma somabɔ kɛ yafa ma an b'a fɔ basi dɔ ma ko tɔgɔfɛbila karamɔgɔ ne y'a da mobili senna nɔ la mobili bɛ jɔ pinɛ bɛ ci basi de fɔra i fɛ karamɔgɔ tɔgɔfɛbila tɛ foyi tɛ ni kababilen tɛ n'i y'a tɛmɛ foro la a b'i ka foro tiɲɛ n'i y'a da tabali la a b'i la tabali tiɲɛ n'i y'a don i ka so kɔnɔ n'i ye janfa kɛla la a b'i tiɲɛ n'i ye télé dayɛlɛ k'a tɔgɔfɛbila sɔn a bɛ télé jɔ a b'a jɔ o tɔgɔfɛbila o nkabawiye la nkabawiye ale de fara bɛ kɛ k'o wusu nkabawiye fara n'i y'a kɛ tɔgɔfɛbila na a taara ka taa wusu u bɛ mun de kɛ n'i y'a ye mɔgɔ bɛ siran ɲɛ mɔgɔ duntumu jeli de bɛ k'a la u bɛ taa kaso bon kɔnɔ ntumu bɛ mɔgɔ ci u b'o ci k'o jeli k'a la n'a furuna dɔrɔn n'a y'i da joli a b'i faga karamɔgɔ karamɔgɔ o don k'an kɔrɔ ye yɔrɔ dɔ fɔ n ye karamɔgɔ mɔgɔ bɛ ni e tɛ yaala ni seliji ye e de i ye ten e bɛ ko safunɛ la n'i y'a fɔ basitigi ma ko basitigi k'a bɛ se ko min na k'a k'i n'a y'a k'i la i bɛ maloya i bɛ to so kɔnɔ kɛnɛmana ɲininkali kɛ o tiɲɛ fo n'i y'ala kɛri dɔn walahi o tiɲɛ o yɔrɔ kosɔn o ɲɛ fitinin bon anw fana na baara yɔrɔ don a tɛ se ka taa yiri tɛ se ka taa basi tɔgɔ fɔli kɔ karamɔgɔ ko n ma ko zirafara ko n'an ye basi fana da zirafara kɔnɔ ko bɛ ko dɔ kɛ
amo woro fami tebe do do jirila karamɔgɔ basi beti dan sira fara kɔnɔ yo foni basi beti dan sira fara kɔnɔ basi min bi dan sira fara kɔnɔ u bɛ a bɛ fɔ ma ko bamajigi fajigi ani mɔgɔ jigi bamajigi a tigi ta k'a bila sɔnfɛn nɔ a bɛ ga de jɔ n'a y'a sɔn laada k'a b'i yɛrɛ ta k'i bila sanfɛ de walahi lajida nafolo ɲinina do bamajigi bamajigi k'a fɔ ko sini bɛ ko kɛ bamajigitigi ni kɔntɔrɔntigi don dɛ o don datigi bamaji gosi kɔrɔ sigi kɔntɔrɔn ani bamajigi nka n'i y'ale ta fɛnɛ bamajigitigi ninnu y'a ta u ka ko ye mun ye u ti mɔgɔ janfa mɔgɔ t'u janfa o tiɲɛ di n'i ye bamajigi ta u ti mɔgɔ janfa mɔgɔ t'u janfa o y'ale ka baara ye o tiɲɛ di awɔ karamɔgɔ i kana k'a fɔ a ye nin di sɔrɔtigiw ma k'olu sɔn ŋana baro don ŋana ka ŋana kan fɔ jeudi o jeudi 23h00 o tuma bɛɛ b'i ka tɔmɔta ta a kɔnɔna na a ka dɔn k'a fɔ jamana in danbekɔrɔ jamana don ko kɔrɔ an bɛ taale kɛ kɔrɔlenw na ka sɔnni kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ŋana ka ŋana kan fɔ karamɔgɔ an bɛna se ji ma ji n'an donna ji kɔnɔ bosow ko k'olu ta don n'an donna ji kɔnɔ sɔmɔnɔw ko k'olu ta don n'an donna ji kɔnɔ tun cɛncɛnbɔlaw fana olu bɛ jira la karamɔgɔ Salen Kolo Salen Kolo ta la i bɛ Salen Kolo ta ke Salen Kolo ta kɛ kenige ɲɛnsɛn ta nsabana dɔn i b'a kala k'a n'a susu fo kɛ san yɛlɛmɛ sa t'i kin bama t'i minɛ karamɔgɔ nin yɔrɔ diyara n ye dɛ fɛn fɛn ɲin b'a la n'i ye Salen la dɔn ta Salen Kolo ta kɛ nsabana dɔn ta k'a kala kenige seri rɔ fɛn fɛn ɲin b'a la ɲin tɛ se k'i minɛ k'a kɛ sɔrɔ ye k'a kɛ kenige seri la i y'a mun o i y'a min o a bɛɛ kelen karamɔgɔ yan sɔn o ye saban ta yɛrɛ karamɔgɔ yan sɔn ala sugu sago o tɛmɛnen kɔ an bɛ se Matulu awɔ Matulu ka ɲi Matulu mɔgɔ mun b'a la u mago bɛ tubabu jamana la u bɛ taa tubabu jamana la kɛcogo de b'a la n'i ye Matulu ta kɛ Ngondo ta kɛ Jaratulu ta i mago bɛ tubabu jamana fɛn fɛn de bɛ taa bon ni kulo fɛnɛ y'i dimi san 20 i bɛ Matulu k'a kɔnɔ a b'a ban o ye Matulu ye karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ don jiriw la tugun karamɔgɔ nin ye jiri ye kabako jiri don jiri dawulamaba karamɔgɔ n'a to a fɔra fɔ min nisɔndiya Dugale i da sera fɛn ma karamɔgɔ caman tɛ Dugale dɔn dɛ Dugale man ɲi dɛ karamɔgɔ Dugale mɔgɔ magoɲɛ yiri ye Dugale man ɲi Dugale kelen-kelen ni Dugale kelen-kelen ni y'o de f'i ye i bɛ bani kɔnɔ ye kɔnɔ kabako ma dɛ i bɛ bani kɔnɔ ɲa ta i bɛ taa yɛlɛ Dugale bɛlɛ k'a bulu bɔrɔntɔ k'a bɔ dugu ma i ma taa sɔrɔ fɛn fɛn dabirileya ye i b'o to yen fɛn fɛn talen i b'o jan i b'a ni bani kɔnɔ ɲa ta k'a susu ala kama n'i y'a susu i bɛ layansaka joli k'a la layansaka kelen-kelen n'i y'a jeli kɛ Dugale bulu lɔ kɛ bani kɔnɔ ɲa k'a la don o don karamɔgɔ i bɛ taa wusi la bitiki kɔnɔ e yɛrɛ b'a fɔ ko jama ye mun ye e de b'a fɔ mɔgɔ ma a ye segin Allahu akbar karamɔgɔ y'o kɔlɔsi maa dɔw bɛ yen n'o ye butigi dayɛlɛ jama de bɛ girin o jama n'u bɛ butigi datugu jama kelen bɛ girin tugun o de bɛ kɛ u de b'o kɛ bani kɔnɔya la mais o gindo de i n'an tɛ naka de la alikuranɛ ni jiri bɛ bɔra la i n'an tɛ naka an bɛ taa yɔrɔ janba min na an man kan kɛ taa o la o n'i ye bisimila rahman rahim dɔ kɛ i n'an tɛ naka dɔn i man kan kɛ fantanya o Allahu akbar wallahi n'an tɛ naka gɛrɛsɛgɛ bɛɛ de b'a de kɔnɔ kuranɛ feerela b'a ka kuranɛ kan ka feere a tɛ nin yɔrɔ in dɔn i b'a dɔn a ma kalan a bɛ tabali k'a bolo a b'a feere i n'an tɛ naka kelen-kelen n'i ye i n'an tɛ naka gindo dɔn kɛ bani kɔnɔ ɲa k'a la kɛ Dugale ta i ma Dugale kɛ Dugale mana k'i la so kɔnɔ san 20 i ka so bɛ tɛmɛ so bɛɛ la mais ni san 20 tɛmɛna Dugale suma bɛ da so o so k'a bɔ a ci i ka ɲininkali kɛ Bamakɔ yan i ka ɲininkali kɛ dugu wɛrɛ la karamɔgɔ ni tiɲɛ Dugale suma ye mɔgɔ ka dugu kɔnɔ san 20 tɛmɛnen mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn tun b'a la a bɛɛ taalen a so bɛ bi la mais sanni kɛ san 20 se a bɛ taa ɲɛfɛ u b'a fɔ kɔnɔ dɔ ma ko pisɔn mana bila i ka so kɔnɔ san 20 i ka so bɛ tɛmɛ so tɔ la mais ni san 20 tɛmɛna i ka so bɛ bi n'o bannen kɔfɛ kami i bɛ kami mara n'i ma taa mara buguda la n'i y'a mara i ka so kɔnɔ san 20 i ka so bɛ tɛmɛ so bɛɛ la ni san 20 tɛmɛna i ka so bɛ dugumala ta karamɔgɔ ni an siran dɔɔni karamɔgɔ an filɛ nin ye o tiɲɛ an ye fɛn min kalan o ye dɔɔni de dɔɔni tɛ taa kɔlɔsi kɔ o tiɲɛ ala sugu karamɔgɔ ye yɔrɔ min fɔ ale Dugale sun k'a turu u b'a fɔ k'i ka maa dɔ tɛmɛtɔ wele k'a turu k'i yɛrɛ kana turu
dugale n'i bɛ mun dugale dɔn n'i bɛ dugale dɔn karamɔgɔ caman bɛ yiri fɔ a tɛ yiri dɔn a t'a dɔn o ye diya ye y'a ye o ye diya ye hali an bɛ mangoro min turu nin caman b'a yɛrɛ faga la o a fɔ ne y'o f'i ye dɛ karamɔgɔ n'i bɛ yiri o yiri turu kana yiri turu i ja kan wa i bɛ nin o de y'a to karamɔgɔ maa caman bɛ jiri turu jiri a tɛ ɲa a tɛ kɛ mɔgɔ ye a tigi ɲa turu a ja kan de i bɛ tile de to ni tile bɛ i bɛ tile de jate minɛ ka bɔ yiri kɔ kan ka yiri turu nka e ka yiri turu ka sɔrɔ i ja ye yiri dingɛ kɔnɔ a tɛ kɛ mɔgɔ i ɲɛnɛ a bɛ na fɔ maa min bɛ ka cɛ 30 don o y'a don a ja kan o y'o ye a y'i komi mɔgɔ min b'a la muso fɛnɛ a kɛlen ka den sɔrɔ den sanfɛ ɲin 2 bɔra ni den sanfɛ ɲin 2 bɔra ni fa ma wuli k'i dɔ ba ma wuli k'i dɔ a tɛ la mɔgɔya kɛ den ba bɛ sa fa bɛ sa karamɔgɔ karamɔgɔ min sɛbɛnlen o man ca walahi min sɛbɛnlen o man ca o man ca su in na i ka dɔn k'a fɔ maaw bɛ welela fa bɛɛ lajɛlen fɛ su in na karamɔgɔ ka dɔn k'a fɔ ko ni e ɲɔgɔnnaw cayara ko gɛlɛyaba bɛ bɔ jamana kɔnɔ tabarikɛla karamɔgɔ k'a dɔn k'a kɛ k'a dɔn maaw k'a kɛ karamɔgɔ ka sɔrɔ foyi ma bɔ e ta la u kana se ne yɛrɛ ma karamɔgɔ maa man ca bilen ala barika la alhamdulilahi rabbil alamin i ye min sɔrɔ karamɔgɔ a b'i balo wallahi karamɔgɔ i kuma yɔrɔ man ca nka i ye min sɔrɔ a la i tɛ kuma a la nka anw y'a ye tabarikɛla o kɛnɛ kɔnɔ hali bi karamɔgɔ an bɛ ɲininkaliw an bɛ u kɔnɔ ɲininkaliw kɔnɔna na karamɔgɔ an bɛna se fɛn ma min i ka dɔn k'a fɔ ni jiri don ayiwa jiri min i ka dɔn k'a fɔ ni jiri dagabana don karamɔgɔ an ko nin de ma ko toroba seretoro karamɔgɔ ale jiri an ka magan na dɔɔni seretoro an bɛ seretoro dɔnba magoɲɛ yɔrɔ dɔn seretoro yɛrɛ an ka kɛnɛ kan ta seretoro ye magoɲɛ yiri de ye n'i bɛ nakɔ sɛnɛ gan mɔgɔ min bɛ gan sɛnɛ u bɛ tamati sɛnɛ fɛn den ta i bɛ taa seretoro den ta alamisa don fɛ k'a susu kɛ ba biɲɛ sisi kɛ kala bakɔrɔ biɲɛ kelen n'i ye bakɔrɔ biɲɛ kɛ seretoro la i y'a kɛ miliyɔn nɔ i y'a kɛ nakɔfɛn nɔ a bɛ ɲɛ i komi galo a ka kɛ soro i y'a kɛ tamati i b'a yuguyugu a kan o ye seretoro nafa ye karamɔgɔ e tun t'a mɛn fɔlɔ an ka mɔgɔ jeli an ka cɛkɔrɔbaw jeliŋarabaw nɔ dakolan tun b'u bolo karamɔgɔ dakolan tun bɛ n bolo yan i y'a mɛn somajugubaw ni dakolan de tun b'u bolo karamɔgɔ u b'o kɛ mun na seretoro a b'a den bɔ kalakun min na a b'a kalakun dɔ de bɔ k'a den bɔ k'o taa ju la karamɔgɔ o kalakun i bɛ to laban i bolo sinaba nin ma i bɛ to laban bolo sinaba nin ma n'i bolo sinaba nin na i b'a suma o ma n'i y'a lagare ma i b'a tigɛ i b'a bila i kun i b'a bila i kun karamɔgɔ tu t'a la ta t'a la n'i y'a bila i kun i sigilen karamɔgɔ karamɔgɔ n ko dɔw b'a fɔ u mana yaada ten ko baara t'a ale minɛ n ko dabali tɛ ne minɛ bilen ko dabali t'i ne minɛ hali ni Burama dabali b'i ne minɛ karamɔgɔ wallahi mɔgɔ min bɛ ne ɲɛfɛ n'a ye ne dabali a bɛ ne minɛ karamɔgɔ kana so yɔrɔ ɲuman dɛ n y'o yɔrɔ mɛn mɔgɔ k'a fɔ ko ne bɛ yɔrɔ min ko mɔgɔ la dabali tɛ se ne la dabali tɛ ne yɛrɛ la bilen n ko jiri cayali kuma tiɲɛ kuma don nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ o tiɲɛ wallahi o dɛbɛ o yiri nin n kan bɛ min ma seretoro den muso kati gɛlɛnba cɛ kati gɛlɛnba a tɛ sɔn fɔ ma a tɛ sɔn i ka fɔ ma i bɛ taa tigɛ k'a suma i ma u tɛ taa su don tuma la u bɛ taa su da tuma min na u tɛ finiw biri a la wa u bɛ a da salen denni min kan i b'i bolo na i b'aw ta ten k'a da o kan su da tuma ni su bɛna wuli dɔrɔn i b'a bila i kun ka na so karamɔgɔ min y'i sigi a kan mɔgɔ tɔgɔ la a b'o ko kɛ dɛ dɔgɔtɔrɔ Yaso su in na Dako yiri ye tiɲɛ ye dɛ jeliŋaraw bɛ balo ni nin ye jeliŋaraw de bɛ balo nin ye kumakalaw bɛ balo ni nin ye ni jeliŋara taara jelimuso yir'o bɛɛ ka taa so weli la jelimuso kɛ so weli la n fana b'o jate f'i ye jelimuso mana kɔnɔrɔ kuma bɛɛ f'i ye hali n'i ye dɔrɔmɛ 100 d'a ma i ɲama banna nka n'i ma fɛn d'a ma i ni ɲama de bɛ ɲɔgɔn o kosɔn jeli kɛ kuma in ma jama dɔ tɛ k'i sigi ten k'i kun dɔn walahi a bɛ mɔgɔ fasa karamɔgɔ ni diya ye
ni tiɲɛ ni fɔlikɛla wulila ka t'i sɔrɔ jamana fɔlikɛla sugu n'a wulila ka t'i sɔrɔ jamana k'i ro maɲaga i bɛ wuli k'a maɲaga a yakili jigi alimami bala don mina magare kan i b'a maɲaga hali ni fitinin don a fana ɲɛlen don n'o ye kɛmɛ kɛ k'i bolo kana maloya dɛ fɔlikɛla nin ma a ye la maga ka se ma i b'i bolo di kɔnɔ jama ɲɛnɛ ten ko n ye 100 di dɔrɔn fɔlikɛla ma a bɛ hakili jigi Segu na don mina magare kan la ilaha illallah cɛ ni Segu ne sɔrɔ n ko n bɛ kɛsi karamɔgɔ ni Segu ni yɔrɔ ye ne sɔrɔ n bɛ kɛsi de wallahi u bɛ fɛn min bɔ u bɛ fɛn min fɔ n de b'a kɔrɔ wallahi b'a kɔrɔ karamɔgɔ an bɛna se jiri ma karamɔgɔ ni jiri ye kabako jiri don karamɔgɔ ni jiri kelen ye anw sira maaw bɛ tila ka taa bɔ a dabara ye ne minɛ karamɔgɔ san ma kulukulu san pɛrɛ ma jigi jiri min kan karamɔgɔ jiri bɛ se ka ko kɛ yan o yiri de ye baarakɛla ye o cogo di sanpɛrɛ mana jigin yiri min kan sanpɛrɛ mana jigin yiri min kan tu t'a la ta t'a la ni mɔgɔ bɔra cɛyɔrɔ kɛ san 20 kɛ i bɛ taa ni falen tɔrɔ ta i b'a sisi falen tɔrɔ kelen i b'a n'a sisi n'a y'i diya i b'a a mugan n'a y'i diya i b'a mun i la i b'i ka baara kɛ tu t'a la ta t'a la walayi i k'i ka ɲininka yiri la sa karamɔgɔ balabilen bo i da sera fɛn ma balabilen bo o ye muso sotelikɛlaw de ta ye ni muso bɛ sote a bɛ galama mana ci ɲɔgɔn filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na muso in de b'a ka minɛn ta ka taa so bɛɛ ye delili kɛ ka na foyi kɛ i bɛ balabilen bo ta ka taa tɔnkɔnɔ kamanfiyɛn i b'a ni balabilen bo don ɲɔgɔn na ka taa bila a ka minɛn na a yɛrɛ b'a ka minɛn ta k'a ladon wala muso bolilikɛla ta don ye karamɔgɔ muso sote bilen karamɔgɔ muso sote fɛnɛ muso a ko fɔ an baw ye o kɛ yafa ma dɛ karamɔgɔ muso mana boli ni den o den ye o tɛ den tɔw bɔ tugun wallahi karamɔgɔ ni ko doni ni cɛ ni ala cɛ ni ko mana don ni cɛ a tɛ furu ɲɛjɔ ma k'i la minɛn to so kɔnɔ nka ka sote ka taa so ka den tugu ko ka taa n'o ye i ma den de siri so ka taa sote la ne ka kuma tɛ dɛ dɔnnikɛlaw ka kuma don wallahi ni muso bolila ni denw de ko sirilen to a ko u t'a den tɔw bɔ tugun wallahi wolomuso ka nin yɔrɔnin mɛn k'a dɔn muso ka soteli de kojugu dan de wallahi o de ala sugu sago comme aw da bɛ s'a bɛɛ ma a ti ɲa n'an ma dɔ fara koyi ala sugu sago karamɔgɔ an bɛna se jiri min ma an ko a ma ko zera ni jɛ jatigi faga yiri karamɔgɔ zera in jɛ jatigi faga tu t'a la ta t'a la e juguyara baarayɔrɔ la e juguyara cɛlasigi la e juguyara sɛnɛkɛyɔrɔ la e juguyara i ka so kɔnɔ tan sera in jɛ la dɔn kari alamisa don fɛ ka kolonkisɛ 40 ta k'a susu n'i b'a susu i b'i nilakili don n'i y'a susu i bɛ bama kufura ta bama kufura bama tɛ ku dɔ kɛ jeli ta la a kufura o i b'o ta k'o sisi k'a n'a susu n'i wusu n'a ye mɔgɔ mana de juguyara o bɛ sa wallahi tu t'a la ta t'a la ala sugu sago karamɔgɔ su in na an bɛna kuma fɛn damadɔnin kan farafin jamana in kɔnɔ ala y'an garisɛgɛ don turabu la n'o ye tiɲɛ ye k'an garisɛgɛ don kolo la karamɔgɔ tila k'an garisɛgɛ don surukunin na karamɔgɔ surukunin tigi man ca bilen dɛ ayi a man ca karamɔgɔ dɔw yɛrɛ b'u ka maaya kɛ u ma surukunin yɛrɛ u ɲɛ la karamɔgɔ nka i b'o kan an bɛ surukunin de dan karamɔgɔ e y'o yɔrɔ min fɔ ye dɔ y'a fɔ ne ma ko Burama k'i bɔlen hiji la k'i man kan ka surukunin dabila ne ko mun na de ko ni hijira k'i bɛ filɛli dabila ne ko n ko karamɔgɔ n k'i kɛ yafa ma k'e bɛ sɔn ka i ka président don avion kɔnɔ n'i m'a contrôler wa abada o tɛ kɛ mɔgɔw k'a fɔ karisa kana filɛli kɛ e bɛ sɔn ka i ka président don avion kɔnɔ ka sɔrɔ i ma avion contrôler wa filɛli ye contrôler filɛli min man ɲi a ka taa fɔ e ye sinamuso de ye nin kɛbaa ye nin ye mɔgɔ finman ye nka i bɛ nin sɔrɔ i kɛla taama ye nin i ka saraka ye nin ne hakili la o fana man jugu dɛ man jugu ala sugu sagotigi ala ye karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n y'a ye Amadi bɛ suru dɔ di maaw ma a ka gatigi denbayatigi maa min bɛ jama baaraw la karamɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan ni suru in n'i b'a dun dabali tɛ don i kɔnɔ n y'a ye Amadi bolo a b'a di clients ma karamɔgɔ a ka di n ye ne nana kɛnɛ kɔnɔ n k'i ɲininka a la karamɔgɔ tun anw fɛ yen anw ka jamana nin kɔnɔ Bɛlɛdugu
Beledugu Wasolon Manden yɔrɔ an ka farafin jamana ni kɔnɔ an ka diɲɛ farafin jamana i bɛ taa sɔrɔ a yɔrɔ bɛɛ soro i bɛ taa sɔrɔ a dɔnikɛla bolo bɛɛ n'i ka soro de don soro ko bɛɛ n'i ka taabolo de don a bɛ nafɔ dɔ bɛ kungo dunu soro kan i m'a ye soro sunkalo alamisa fɔlɔ nu olu de bɛ sisi o don u bi bɛɛ lajɛ k'a fɔ sunkalo alamisa fɔlɔ an bɛ soro ni siri karamɔgɔ sunkalo fɛnɛ sunkalo ye magoɲɛ kalo ye koyi n'a waati sera dugu bɛ girin koyi sunkalo an bɛ sun don a la an bɛ ko bɛɛ k'a la nka baaraw ye u tɛ se kɛ ni sunkalo tɛ ni sunkalo y'i ɲɛ fo sunkalo wɛrɛ o ye soro n'a ta cogo di ala sago tigi ala ye karamɔgɔ hali bi o tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ an ma sinsin fɛn damadɔnin kan karamɔgɔ n bɛna fɛn fila fɔ karamɔgɔ bibi in na dulɔ maa caman bɛ yen karamɔgɔ u ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ u kɛra dulɔ minna ye u ka laɲini tun tɛ nka u sarakara k'u don dulɔ la o ye fɔlɔ ye karamɔgɔ filanan maa caman bɛ yen bi karamɔgɔ n'olu ma dulɔ min u tɛ se ka cɛya mago dafa u tɛ se ka sunan ni farida dafa karamɔgɔ munna maa bɛ se ka dulɔ bila dulɔmina bɛ se ka dulɔ bila ka sinsin jiri jumɛn kan n'a bɛ to cɛya la bon caman ka dulɔ min ye karamɔgɔ fangadɔgɔya ye dɔw yɛrɛ bɛ dulɔ la karamɔgɔ bɔcogo t'a la karamɔgɔ nin fɛn fila n b'a fɛ an ka fɛsɛ karamɔgɔ n ka t'i ta la wa n kana t'i ta la karamɔgɔ tun t'a la dulɔ ye nege de u tɛ fanga dɔgɔya ye dulɔ n'a yɛrɛ kɛ farin ni mɔgɔ gansan ye dulɔ ye nege de k'a fɔ mɔgɔ kɛ don dulɔ min na ko n fanga kɛ dɔgɔya mɔgɔ bɛ dulɔ min a n'a muso yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye nka jarabi de ye dulɔ ye nka ni jarabi ye dulɔ ye i b'a fɔ ne burama ye an b'a fɔ yiri mɔ ko manden sunsun karamɔgɔ nin tun bɛ n bolo yan o manden sunsun tun bɛ n bolo yan k'a fɔ ɲɛnka i da sera ma manden sunsun n'i y'a fɔ sisan ko manden sunsun bamakɔ n'a lamini dɔw b'a fɔ ko manden sunsun maninkaw dɔw b'a fɔ ko dagani karamɔgɔ ye jiri dɔ manden sunsun i bɛ taa manden sunsun i bɛ taa jukɔrɔ giri bɔ kɛ dagani na dɔ ɲini an b'a fɔ yiri ma ko ntige kɛ ntige la dɔ ɲini kɛ k'a la kɛ so galaka k'a la n'i ye so galaka k'a la so galaka kala n'i ye so galaka kala i b'a ji dulɔ min n'a ma a bɛ dulɔ bila pewu walahi a tɛ dulɔ min bilen a tɛ dulɔ min ka farafini k'a la yiri min b'a kɛ manden sunsun ntige la dɔ karamɔgɔ yan sɔ walahi yan sɔ nka waati koronna i y'a mɛn waati koronna o de ye dulɔ yɛrɛ ta di o tuma i bɛ dulɔ bila pewu maa minnu ka maa bɛ dulɔ la k'a dɛsɛra ka dulɔ bila o tuma aw sɔnna su min na i bɛ nin kɛ ka farafini bila la foyi t'a la a b'a bila pewu muso kanukɛlaba a b'a dabila cɛ kanukɛlaba a b'a dabila cɛ yalalikɛlaba a b'a dabila karamɔgɔ kuma laban dakuruɲɛ kelen pewu muso yɛrɛ sin a kolen o bɛ mun nafa ɲa muso sin k'a sin ko sin kolen a bɛ mago ɲa i y'a mɛn mais o ye min ye fɛn dɔ bɛ muso la u b'a fɔ o ma ko kɔnɔ sanfɛfɛn sanfɛfɛn mani minɛ yiri dɔ bɛ yen u b'o kɛ ka sin ko maa bɛ ji muso cɛ ma a yɛrɛ ka sin ko n'a y'o kɛ kɔnɔ t'a den minɛ tugun a ti ko gansan dɛ a bɛ ko kɔnɔ de kama ala sagotigi ala ye karamɔgɔ waati koronna dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ maaw ye an ka so ka nɛgɛjuru sira di maaw ma karamɔgɔ dakurunaba min bɛ ne bolo an bɛ nin kɛ aw yɛrɛ fɛnɛ kɛ an wele tan ka n'a fɔ ye ne ni porosɛri mamadu sise tun b'a kɛ sise tɛɲalen tɛ an don dɔ la a bɛna fɔ ko buramaden tun bɛ nin fɔ o kosɔn an b'a fɔ kuma ka gɛlɛ an don ma kɛ mun gasi u k'i yafa ma kuma na taa cogo don ala sugu sago ala sugu sago ne tɛ basi ye min ye karamɔgɔkɔrɔ burama bagayɔkɔ a ka nɛgɛjuru sira k'a di bɛɛ lajɛlen ma a y'aw labɛn min ye nɛgɛjuru sira a y'a ta a ka orange 76 16 41 93 mais c'est ka 76 16 41 93 wali a bɛ wulili kɛ a ka Malitel la ni o ye 66 72 34 94 a bɛ wulili kɛ tun 66 72 34 94 ngana baro ngana ka ngana ka fɔ jeudi su 23h01 o tuma ni maa min bɛ kibaruya wɛrɛ ɲini min ye kalabankɔrɔ burama bagayɔkɔ kalabankɔrɔ sonnakaw ka misiri kɔrɔ ayiwa ni i jɔra ye i jɔ ye
min ye i ka dɔn ka fɔ misiri kɔrɔla ye ɲininkali kɛ ko Kalaba Burama bɛ min ye Kalaba Burama n'i ye a ye ayiwa i ɲɛ dara jiriw kan i ɲɛ dara mɔgɔw kan i ɲɛ dara mɔgɔ dilanw kan a bɛ ko caman kɛ min ni si tɛ kelen ye ayiwa n'i sera a jabala la a bɛ ko caman dilan o tuma an bɛ aw bila nin yɔrɔnin na a ka to bɛ nin kan Salamu Mamadu wa salam